ba a ye fɛn la. A kɛra ten. Min kan ka kɛ i y'o fɔ a donni kelen na. Hatɛ hatɛ wa pasira. A cunna dugu caman. N ye yɔrɔ lamini a don n'o tɛ an tun bɛ sɛgɛn dɛ. O kɛra. Awɔ an ka gɛlɛya tun bɛ bonya Mali tun bɛ an bɛ sɛgɛn. Mais ne b'o f'i ye n'i bɛ baara kɛ kan'a lajɛ ko yala faamaw ɲɛ tɛ n na o to yen. Maa ka kɛwale de bɛ nin yira. Maa ka kɛwale b'i yira. Fo ni mɔgɔ min tɛ hɛrɛ fɛ fo ni tɛ jamana in hɛrɛ fɛ n'o tɛ Seko Amadu bɛ yan ne ye dɔ kɛ. Mais jamana in laada kɔrɔ a n'a dɔnni kɔrɔ n'o turuna ladamu turuna n'o turuna bonya turuna n'o turuna kaba foyi t'anw bolo wa ne bɛ yan yanni saya cɛ Seko Amadu b'a fɛ k'a minɛ kɔnɔ fo n'a ko a t'a fɛ k'a ye dɛ n'a t'a fɛ k'a ye wa a ka jamana m'a to a ye. Kuma ye nin de ye. Ni maliyɛnw ko k'u tɛ dɔnni yɛrɛ de fɛ ko fɔ olu kɔni bi to yen an ka ɲɔgɔn ɲafa an ka ɲɔgɔn turo an kɔni ta ye ni bulu nugulen min bɛ bɔ an k'o fa n'a ta ye o ye wa Seko Amadu se bɛ arɔ n b'o kɔni yira a la a bɛ jɛ mɔ n b'a ka jamana cu a bolo Kɔdiwari ye n sigi yɔrɔ dɔ ye n bɛ taa yen. A Seko ka di Ivoirien ye. Ne ka di u ye kɛ. E Seko ka di. Ne muso fila ye Ivoirien ye. Ivoirien yɛrɛ t'o kalama fɔlɔ dɛ. Kan Seko bɛ Ivoire ni Mali cɛ wa. N bɛ f'i ye ne bɛ se ka Abubo Kurabuto kɔtɛ. Muso de bɛ sɔrɔ dugu la ten n'i t'o dugu dɔn. Ayiwa ne bɛ se ka ɲɔ Kɔdiwari ka Kurabuto kɔndɛ Abubo. Abobo quartier bɛ yen ne bɛ fɛn fɔ a la Madani Abole b'a dɔn. Ee kana taa yen Abobo kɔnɔna tun ye Anadɔru ye. Bango bɛ yen quartier Céleste bɛ yen Bokabo bɛ yen Wagabo bɛ yen Aceka bɛ yen Aɲeka bɛ yen Bolobokotɛ bɛ yen Abita bɛ yen. Han? PK 18 bɛ yen hali Lɛlɛ misiri b'o kɔnɔ yen Aɲama bɛ yen Asajɛ bɛ yen. Ka taa bila fɔ Baragani. I bɛ ka Maraka dabali ban dɛ. Bon Abidjankaw k'a jira aw la dɔrɔn ne de ye aw yɛrɛ. Mais Seko min ne kabako ye la ne magara dugu na kɔrɔ i b'o dɔn ni dugu ye. Ɔ ne b'o dɔ kɛ k'a daminɛ Adjake ka taa bila fɔ Bonima. Awɔ ka taa fɔ Jibili Kofi. Jamana o jamana minɛ a kelen b'o dɔn. Ɔ ne b'o dɔn fɛn wɛrɛ tɛ Seko Amadu de don. Han Seko Amadu don o de kama an taara Banikɔ kunasini muso caman nana ani cɛw k'u nana dugawu ɲini la ko hamiw b'u la ne ye dɔ filɛ n k'e dɔgɔnin dɛ ko ɔ n k'e dɔgɔnin ko dɔ nana sigi n ko den t'e bolo dɛ ko ayi dɔ wɛrɛ nana ne y'o filɛ n ko den t'e bolo aw sera maa sɔrɔ a ma dɔw wulila k'u kɔ don. O tɛ suya ye o tɛ suya ye ala bi kow de kɛ maa ti foyi kɛ ten ni ko dɔ tɛ yen n'i ye maa ye fɛn o fɛn na c'est à dire sisan dɔnniw ɲini cogo man ɲi de olu se ka dɔnnibaa dɔw i yɛrɛ dɔnnibaa yɛrɛ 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 kunbɛnniɲabaa fɔlɔ fɔlɔ dɔ wɛrɛw don ya don nka ka mori piriti parata minnu bɛ janfa la n'olu de b'a kɛ n'u ye dɔnnibaa yɛrɛ yɛrɛ u b'a sayi de k'i datugu mais walahi Seko Amadu ne ti kuma n bɛ tɛmɛ ni dɔnni in de ye mais n tɛ kuma maa kan fi perefe kan dɛ mais mori o mori Mali in kɔnɔ dugukolo ka yan n'i y'i ka ko juguman sɛnsɛn k'a se ne ma ni moriya ko k'a bɔ i la pewu i bɛ kɛ komi sa mɛ k'a sɔrɔ i bɛ balo la o mɛ da ye quoi mɛja kuma de don k'u janto kuma in na parce que a manamana ko cayara dɛ n'a bɛ maaw gosi a y'u gosi mais n y'a fɔ Seko Amadu ka nimoro ye fila bɛɛ a kana se ka maaw se fila o de ye n ka journaliste ye o ka nimoro bɛ kɛ n ka nimoro duguma o de ye 75 ye o don wa O don Seko. Mais o kɔfɛ ne ka nimoro 79 19 99 41. 66 57 41 12. Mais o kɔfɛ n'a ye maa o maa bugulen ye bon kɔnɔ ko Seko Amadu ka kalanden a ye taa minɛ. Ani page vagabond wulilen don. Page vagabond bɛɛ fan bɛɛ ne yɛrɛ don o dɔ ye n wele ka bɔ Kɔdiwari a tilara ka nimoro ci ma Kɔdiwari nimoro a ye weleli kɛ yen ko ne ka fɛn bɛɛ de b'a tigi ka page ni fɛnw kɔrɔ a ka profil ye turabuden ci mɛ papier kan o photo de b'a ka profil la an bɛ baara la a ka ko kan min na sunya k'a fɔ mɛ ni dugawu b'a kɔ ko barika b'a rɔ ala bɛna a furukuto quoi i y'a mɛn a y'i to yen ka nimoro dɔ di fɔ Bamakɔ yan k'o tigi ka wari ci o la ko Seko Amadu ka kalandenw don o tigi tor'o la ka na ne ka nimoro dɔ wɛrɛ ye k'o ta ka ne wele dɔrɔn ko Seko ko naamu a ko bɔn i ka denmisɛnw U ye nimoro in ci ma 99 in ko n ka wari ci a la. N k'o don a kɔ wa n sera ka nimoro ci maa 12 ma ten minnu bɛ yen n'u bɛ jamana n'u bɛ jamana in ko k'a ko ɲɛdɔn olu y'a sɔgɔbɛli daminɛ. Tɛgɛ bɛ da bɛɛ kan nimoro in ci mɛ Côte d'Ivoire fana hali service de renseignement ne y'o sen don ko in na. Parce que fa namaraw ka ban u bɛ ka mɔgɔw mago ban u bɛ ka mɔgɔw ka nafolo tiɲɛ. Ni an tɔgɔ ye. Koba ye mankutu ye koba ye mankutu de bɛ maa kɛ maa jugu y'a sɔrɔ i tɛ maa jugu. Donc sisan a tigi kelen o kelen ni tɛgɛ dar'u kan u bɛ taa wo kɔnɔ u ma segin n'a ye. A faamuna Segu. Segu bi an y'i bila kuma na. Kosɛbɛ. An bɔra ni bi an bɔrɔla ko caman. O b'a dɔn Segu i ka ci ka ca. An bɛ hakɛto ɲini fɛ. Ni Ala sɔnna. Bɔrɔla fɛn caman kan k'a fɔ jɛmɔgɔ ye. Kosɛbɛ. Nafolo baara bɛ yen kaliwa 70,000. A bɛ ka jaabi maa caman bolo. Papiye ko 40,000. Baarako fɛrɛ 40,000. Mais wolodon fɛrɛ ye o fɛrɛ ta bɛ yen i b'i ka saraka bɛɛ bɛ f'i ye si ni min kan ka bɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ f'i ye i b'a bɔ i ka se k'i ka diɲɛ jabɔ Segu Amadu y'an ta bɔ o de y'a to an fɛrɛ bɛ k'an ta jabɔ kosɛbɛ ne yɛrɛ bi ten wala o de y'a to e fɛrɛ attiré u b'i ka forfait ta k'a jigin i ka wari bɛ ka jigin an lajɛli la e yɛrɛ n'a don la o tɛ gansan ye a tɛ a tɛ ko tɛ ten ten tɛ wala o la o kɔfɛ sogo kariti bɛɛ lajɛlen ka taa 12,000 san complet a tɛ an bɛ bɛɛ fo ka Segu k'i yɛrɛ fo ni Ala sɔnna n ye foli mɛn trophée dir'i ma a ma mɛn o kɛra ko Mali karamɔgɔ bɛɛ la dɔnnibagaw bɛɛ la a kɛra a kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da ye a tɛ o dir'i ma san kosɛbɛ an b'an kanubaga fo diɲɛ fan bɛɛ bi ani Segu Amadu Sidibe Banikɔ Amadu inshallah n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ asalamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuhu a k'an bɛ diɲɛ wagati o inshallah. Wagati.